Kunafoni saruma o de be mɔgɔ bɔ dibi la anw minnu kelen don ka Yayi TV sugandi aw ka kunnafoni sɔrɔ siraw fɛ ni y'aw ka bamanankan kunnafoni ale waati selen ye an b'a fɔ ye k'aw danse bi bakurubaw filɛ Mali sɔrdasi minnu bina jamana kɔsɔ Port Autonome de Dakar ka dɛmɛ sera u ka denmisɛnninw ma Kayi sɔɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ u kan bi dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna na bɔlɔlɔ kan burujali ni nɛnini jugu bɛ se ka kɛlɛ cogo di Mali kɔnɔ sɔɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ u kan Episiotomie ye wale ye min bɛ kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ muso dɔw ka bange waati aw bɛna walawalali sɔrɔ u kan sɔɔni I n'a fɔ an tun y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na Port Autonome de Dakar ale ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma senfɛ u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin finitigi minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la olu ka denmisɛnnin fitininw ma Kayi yan walasa ka walawalali sɔrɔ u kan an ka jɛ an ka ɲɛmada Suzanne Tesuke ale ka sɔrɔlenw na wari tara minɛ min kɔnɔ Ala ka caman bila nɔ la Ala ka jamana sumaya Ala ka hinɛ tagabagaw la Ala ka yafa k'u ma Arabado avril kalo tile 14 san 2024 Kayi gouverneur la Port Autonome de Dakar ye dɛmɛ di denmisɛnninw ma minnu kalifalen bɛ jamana ma Port Autonome san o san n'a y'a sen Afrika baara la a bɛ dɛmɛ dɔ lase Kayi ma ɲinan ni ka wari di k'a fɔ an ka pipiw yasa u ka se k'u ɲɛnajɛ vacances kɔnɔ wari dir'o kama Kayi de u ni ka yɔrɔ ye Kayi u ni ka yɔrɔ ye k'a da Kayi autorités yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kan port bɛ fɛn fɛn na u b'a accompagner Port Autonome de Dakar ni a bɛ wele ko PAD a ye tamasiyɛn bolomafara di sɔrdasidenw ma minnu bina jamana kosɔn nin fana ye misali ye ka yira bɛɛ la k'a fɔ an bɛɛ kan k'an janto denmisɛnnin ninnu na parce que pipi n'a fini ma ko pipi c'est que I bangeba min tanyana a tanyana faso ko de la a tanyana jamanaden bɛɛ de ye o kuma denmisɛnnin ninnu y'an bɛɛ de ta ye an bɛɛ de denw ye an bɛɛ de kan k'an janto la sabula u bangebaw taara u taara anw de ye u taara jamana de ye u taara faso de ye u taara de yaasa an minnu bɛ yan an bɛ se ka basigi sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka jamanatigiya kɛ cogo min na Port Autonome de Dakar tun y'a latigɛ ka dɛmɛ don ni denmisɛnninw ma Festival International des Rails de Kayi senfɛ o la ni denmisɛnninw minnu kalifalen don jamana ma mɔgɔ kana ɲina u kɔ kuma si Burujali ni jugugalo ni nɛnini jugu kelen bɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw fa bi Mali kɔnɔ o kelen bɛ wale ye min kelen don ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan walasa ka ni wale jugu ninnu kɛlɛ an ka jɛ an ka ɲɛmada Jeka Jara ale ka sɔrɔlenw na jamana ka yiriwali a tɛ se ka kɛ cogo si la ni bɛn tɛ bɔlɔlɔ nakun ye ka mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka gɛlɛn bi I ka yɛrɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ka jigi n'i ma bɛn ni burujaliw walima nɛni jugu ye ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o wale ninnu kɛlen don sababu ye ka gɛlɛya don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ jumɛnw de bɛ se ka sɔrɔ ni wale ninnu na fɛɛrɛ fɔlɔ ye éducation citoyenne de parce que réseaux sociaux tiɲɛ no I ka page b'i bolo tiɲɛ no I bɛ se ka fɛn fɔ mais dan de b'a la fo mɔgɔw ka lakalan o la m'a fɔ ka kɛ to ɲini kuma kɔnɔna na mɔgɔw ka lamara o la k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ no I bɛ se ka ko kɛ I yɛrɛ sago la mais dan b'a la donc mɔgɔw ka kalan o la k'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ ko an ka a faamu ko réseaux sociaux ye mago ɲɛnan de dilannikɛla de don mais tiɲɛnikɛla tɛ ani an ka taa fo communauté de base la an bɛ se ka barodaw kɛ ni an b'a fɔ causerie éducative projet hukumu kɔnɔ ou bien terrain citoyen kɛ pour que ka mɔgɔw la faamuya réseaux sociaux yɛrɛ utilisation na message de haine minnu bɛ bila n'o ye burujali ni nɛniniw ye a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase an ka bɛn n'an ka bolodi ɲɔgɔnma ma an k'an ka dutigiw bɛɛ sen don a la u ka bɛɛ ka kuma I ka duden fɛ parce que mɔgɔ minnu b'a baara kɛ u bɛ bɔ du dɔw de kɔnɔna na donc an bɛ sensibilisation daminɛ an ka sigidaw de la ka kuma mɔgɔw fɛ ka mɔgɔw ladi a gɛlɛya kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye o y'a fɔlɔ ye a filanan minnu ka baara ye kunnafonidi ye a kɛra bɔlɔlɔ siraw sanfɛ a kɛra téléso a kɛra radio k'olu former ka kalan k'u kunna kalan b'a to u bɛ faamuyali sɔrɔ a kɔlɔlɔ la parce que dɔw b'a kɛ u t'a dɔn ko kojugu don maintenant n'o bɔra yen nɔ a sabanan ye mun ye o de ye jamana a ka se ka ɲankili kɛ
donc ni mɔgɔ min yera wale la ni mɔgɔ min y'a vidéo sugu partager ou bien image donc sariyaw ka ta a kɛra an ne bɛ buguda de la k'i yɔrɔ ɲini k'i ɲangi ne 2-3 kɛra n hakili la caman bɛ bɔ a la. bɛn tɛ se ka sabati ni an m'an bolo di ɲɔgɔn ma. bɔlɔlɔw sanfɛlaw dun kɛlen don dimibɔyɔrɔ ye bi mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. o ye jɔrɔna koba ye bɛn ni kɛlɛ min bɛ ka ɲini jamana kɔnɔ. burujali minnu bɛ ka kɛ ko dogolen tɛ bɛɛ b'a dɔn bi an bɛ lahaliya min na a t'an arranger parce que an bɛɛ mago bɛ bɛn ani basigi ni bolo di ɲɔgɔn ma ni o tɛ yɛrɛ tagaɲɛko kuma tɛ burujali in tɛ o favoriser parce que n'i ye mɔgɔ buruda kɔni i b'a dɔn kɔni i ka ko tɛna se ka diya ye hali ni o yɛrɛ tɛ e bɛ don mɔgɔ ka vie privée la k'a ka diinɛw bafouer i b'a sɔrɔ a caman na tiɲɛ yɛrɛ tɛ parce que laɲini dɔw de don n bɛ fɛ ka karisa tiɲɛ ou bien n bɛ fɛ ka mankutu tiɲɛ ou bien fɛn dira n ma n ka karisa lagosi n b'a lagosi n'o ye a caman ye o de ye. ala sunara dɔrɔn a ti bɛnko kuma min bɛ yen nɔ bolodi ɲɔgɔnma min bɛ yen nɔ pour que an bɛɛ mago bɛ min na bi burujali ninnu réseaux sociaux ka ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn danbew tiɲɛ ka nkalonw da ɲɔgɔn na parce que karisa kunkolo man di ou bien n bɛ fɛn sɔrɔ a la a tɛ o favoriser bi an mago t'o la bi. kɛlɛ bɛ daminɛ ni kumakanw de ye hali ni an ka gɛrɛbaw la ye a bɛɛ bɛ daminɛ ni kumakanw de kumaw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ donc o de la a ka kan bi an minnu ye société civile ani jamana ɲɛmɔgɔ ani an dɛmɛbaga jɛkulu an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka mɔgɔw sensibiliser walasa a bɛ se ka dan sira la sinon n'a ma dan sira la i filɛ nin ye ka mun fɔ ni ye guerre civile fɛn fɛn ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani guerre mondiale minnu tɛmɛna ani hali sigida conflit communautaire sigidala mɔgɔw ka kɛlɛ a bɛɛ hali du kɔnɔna na du dɔw bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn na mais a bɛɛ bɛ daminɛ discours de haine de la. mali kɔnɔ sariya dɔ taara ni wale ninnu kɛlɛli kama kabi san 2019 waati min bɛ wele loi sur la cybercriminalité o sariya kisɛ 20 ani 21 bɛ nin wale ninnu kɔ sariya kisɛ 20 b'a jira k'a fɔ ni maa min ye babagali wale ta ka dɔ sɛgɛrɛ bɔlɔlɔ sanfɛ sariya bɛ se k'i ɲangi ni san 5 kaso fo ka se san 10 kaso ma sariya bɛ i ɲangi ni sefa wari miliyɔn 1 fo ka se miliyɔn 10 ma sariya kisɛ 21 n'a y'a jira k'a fɔ ni maa min ye burujaliw nɛnijugu walima ka galonjugu ta ka da dɔ la bɔlɔlɔw sanfɛ sariya bɛ se k'i ɲangi ni kalo 6 kaso fo ka se san 2 kaso ma sariya bɛ i ɲangi ni sefa wari miliyɔn 1 walima fo ka se sefa wari miliyɔn 10 ma o kama ni an bɛ wale minnu kɛ réseau sanfɛ an kan ka an janto an yɛrɛ la sabula janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi. walasa ka muso kɔnɔma dɔw ka bange nɔgɔya dɔgɔtɔrɔw bɛ wale dɔ kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko épisiotomie kun jumɛn de la nin wale in bɛ kɛ walasa ka jaabi sɔrɔ o la an ka jɛ an ka ɲɛmada Gambala Kuyate ale ka sɔrɔlenw na. épisiotomie ye wale ye min bɛ kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ muso dɔw la bange wagati. an wulila ka se Hawa Yoruba ma n'ale ye sage-femme ye Kayi AM kɔnɔ walasa a ka ɲɛfɔli k'an ye yala épisiotomie yɛrɛ ye fɛn min ye ani a bɛ kɛ kun jumɛn de la. épisio ye fɛn ye baara min an b'a kɛ tin kɔnɔna na donc o baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka dɔ fara a ka hakɛto musoya kan pour que den bɔli ka se ka nɔgɔya a bɛ komi opération fitini mais opération ni min a man bon parce que a bɛ kɛ farisogo yɔrɔ min na a ka hakɛto musoya ni banakɔtaga bɛ kɛ furancɛni dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ o furancɛni an b'o farisogoni yɔrɔni de tigɛ pour que den ka se ka tɛmɛ sira sɔrɔ an b'a fɔ o de ma épisiotomie. a kun ka ca dɔɔni n'i y'a ɲininka ko épisio kun a kun dɔw bɛ yen nɔ u bɛ taa ba yɔrɔ la kun dɔw bɛ yen u bɛ kɛ den yɛrɛ ta yɔrɔ la furancɛ min bɛ musoya ni banakɔtaga cɛ donc i bɛ taa sɔrɔ dɔw ta ka jan kojugu muso dɔw ta ka jan donc n'a janyana n'an ma dɔ sira di den ma den bɛ se ka sɛgɛn a kɔnɔna na dɔw bɛ yen olu fana ta ka surun parce que mètre normal ye 5 cm de n'a tɛmɛna 5 cm kan o de la an b'a fɔ a ka jan n'a dɔgɔyara ka tɛmɛ 3 cm fana kan an b'a fɔ a ka surun donc n'o kɛra a ka kan an k'an ka sira di den ma ka tɛmɛ o ye ba ka côté fan fɛ dɔw fana bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ infection juguman b'u la fo farisogo yɔrɔ bɛ magaya an b'a fɔ périnée éligible donc olu modèle la n'i ma dɔ fara kan
farisuko ka maga bɛ se k'a yɛrɛ bila yɛrɛ donc an b'a kɛ o kun kama o bɛ toujours b'a ka yɔrɔ fanfɛla ye n'o bɔra yen fana i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ a ka kɔnɔɲɛ fɔlɔ la a kɛra mais n'a ma kɛ ka ɲɛ donc a bɛ se ka segin ka faran tuguni n'a ma a yɔrɔnin faran donc o la an bɛ se k'a kɛ ba ka côté la den ka côté fanfɛla la an bɛ se k'a kɛ ni den sɛgɛnna kojugu parce que den dɔw bɛ sɛgɛn tin kɔnɔ n'i ma sira d'u ma a dɔw la ala k'an kisi a bɛ kɛ denɲɛrɛnintanya ye donc an bɛ se ka sira di o yɔrɔ la pour que den ka se ka sauver joona n'o bɔra yen fana den dɔw bɛ yen nɔ jigili bɛ kɛ ka sɔrɔ kɔnɔbara ma se an b'a fɔ prématuré donc an b'a kɛ olu denw fana na dɔw fana bɛ yen nɔ u nacogoya man ɲi den kan ka na normalement kunkolo de kan i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ a sen kan ou bien u b'u bu bara kan donc a caman na an bɛ sira di den ma pour que a ka se ka fɛrɛ ka tɛmɛ dɔw fana bɛ yen ni grossesse jumellaire filanu ni filanu de don pour que min bɛ kɔfɛ ale kana sɛgɛn kojugu an fana bɛ se ka sira di den ma kun fɔlɔ in ka se ka bɔ joona olu kun de kama an bɛ se k'a kɛ komi n y'a f'i ɲɛna kun ninnu ka ca n ye n da don dama damani de la k'o fɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ nin wale in bɛ kɛ walasa ka musow ani denw kisi kɔlɔlɔ dɔw ma. An dun b'a kɛra pour que ka den sauver teliya la den ka se ka bɔ joona ni den ma bɔ joona o bɛ na ni mun ye den ni saya donc o kɔlɔlɔ bɛ se ka na o kɔfɛ tuguni muso yɛrɛ mana to y'a yɛrɛ ma n'an m'a kɛ farani mana k'a yɛrɛ ma o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye muso kɔfɛ an b'a ye jigili kɔfɛ dɔw bɛ yen u ka ɲɛgɛnɛ bɛ suuru ka jigin dɔw bɛ yen banakɔtaga fana bɛ na o y'a ye a cira a yɛrɛ ma parce que n'a ma ci a kan ka ci yɔrɔ min na an b'o yɔrɔ dɔn mais ni den yɛrɛ kunkolo bɔra ni fanga ye ka na ka sɔrɔ an m'a ci donc a bɛ ci ka jigin de n'a cira ka jigin o bɛ se ka banakɔtaga sɔrɔ kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ muso ka banakɔtaga a bɛ n'a yɛrɛ ma de a sigilen donc o bɛ kɛ ɲugutɔ fɛ yen kɔfɛ o ye kɔlɔlɔba ye. Walasa ka denba ani den ka kɛnɛya sabati a ka kan kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ladilikanw ka labato o bɛ kɛ sababu ye kɛnɛya bɛ sabati. Ladilikan min bolo k'a lase muso ma ne kɔni fɛ tin kɔnɔna na n'i nana tin kɔnɔ a tiɲɛ de don dimi de don tin kɔnɔna ye dimi de mais dɔgɔtɔrɔ i kan k'a lamɛn dimi b'i kan dɛ an yɛrɛ b'a dɔn dimi bɛ fɛn min ye donc ni an ye ɲɔgɔn lamɛn baara bɛ se ka nɔgɔya ni ko san i bɛ nin baara kɛ n'a tigi ma sɔn a bɛ se k'i ka baara gɛlɛya i bolo donc ne fɛ ni tintɔ nana a ka se ka dɔgɔtɔrɔ lamɛn an ka se ka ɲɔgɔn faamuya o bɛ baara in taabolo ja. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko kibaruyaw bɛna lase aw ma bakurubaya la Adama Mayiga fɛ. Jamana kɔnɔ kibaruyaw la Kayi ka kɛɲɛ ni port autonome de Dakar ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna ye arabado uti kalo tile 14 san 2024 Kayi gouvernorat kɔnɔna na dɛmɛ kɛra ka ɲɛsi Mali finitigilaka minnu tora kɛlɛ la olu ka denmisɛnnin fitiniw ma walasa ka ni waati gɛlɛma ninnu tɛmɛ. Mali ni Senegal ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Senegal ministre ɲɛma Ousmane Sonko tun bɛ teriya ni baaraɲɔgɔnya taama dɔ la Mali kɔnɔ tɛnɛdon uti kalo tile 12 san 2024 Ousmane Sonko bisimilayalen kɔ camancɛ fanga ɲɛma fɛ Kuluba ni maa fila ka sigi bolila min kan o de tun ye lakana ko fo ka taa se ni jamana fila ka ɲɛtaw ma. Jamana kɔkanko kibaruyaw la Niger ka kɛɲɛ ni sarakadeli fanga bonyanen Niger faba la Niamey u ka marabolo ɲɛma ni o ye Général de Brigade Abdou Ousmane Aruna ye a ye lase dɔ kɛ mun kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a ta uti kalo tile 13 la san 2024 sarakadelila fɛn o fɛn bɛ Niamey dugu kɔnɔna na fɛrɛ bɛna kɛ yaasa k'u bila ka taa u ka bɔdugu la. Ni ne bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni na minnu kamani na kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la an b'a fɔ aw ye k'aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.